ale sugandili la yaasa ka se ka ka kunnafoniw olu sɔrɔ bi ye araba ye tubabukalo tile 21 n'o ye uti ye san 2024 wulada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ min na o ye k'a fɔ IES minisiri minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna u ye bataki min ci conseil de sécurité ma ale kɔnɔ kumaw an na olu fɔ aw ye aw ka olu faamu Bamakɔ pankoro jigi kɛnɛ na euro wari dɔwɛrɛ minɛna tuguni douanelakaw olu fɛ waleya in kɛra kunungo waleya kɛra cogo min an nana o ɲɛfɔ aw ye sanji kɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna na min ye yɛlɛmanikaw ye olu ka pɔn min kun y'a bila sɔgɔmada in na u ye wulikajɔ kɛ ka se k'a lajɛ pɔn bɛ se ka dilan cogo min kɔfilacɛkaw olu ni maa dɔ kalen no ɲɔgɔn na dugukolo dɔ nɔfɛ muso dɔw kɔni minɛna a ko sen fɛ sini an na o jaw yira aw la kɔkan kibaruyaw la sa minnu bɛ yen n'olu ye Afganisankaw ye k'u bɛna olu bila ka taa Philippines u ka se ka t'u ka kalan tɔ kɛ min ye Putin ye ale ye wele bila Amerikɛnw ka lasigiden min bɛ Moscou k'o ɲininka sabula k'u y'a ye k'a fɔ Amerikɛn kunnafonidila dɔw sera kɛlɛ kɛnɛ kan k'a sɔrɔ u ma u sara olu la diɲɛ seleke naani ani farafinna kibaruyaw la farafinna kɔnɔna na Maroc masakɛ ale y'a olu ko k'a bɛ se ka feere ko nka ko k'a kɛ ka furakɛli kɛ o baaraw olu o b'olu bolo Kenya maa faala dɔ k'o ye kaso da ci a n'a nɔfɛmɔgɔ 12 ka taa n'u yɛrɛ ye ninnu y'an ka kumaw la kumaba ye wulada in na an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni Keba Jalo ale ka wulikajɔw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn jani ale sugandili la aw bɛ Mali fan o fan jamana fan o fan diɲɛ fan o fan ka se ka aw ka kunnafoni k'olu sɔrɔ ka faamuyali kɛ jamana ale ni diɲɛ ale taabolo la wulada in na an b'a daminɛ ni min ye minisiri minnu bɛ IES kɔnɔna na n'olu ka baara bɛnnen don jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ma Wagadugukaw fɛ Bamakɔ ani Ɲame kunungo olu y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna k'o ci conseil de sécurité ma u y'a yira k'a fɔ k'u ka gouvernement 3 u ye a yira k'a fɔ sa ko min ye bamanciwale ni jugawale k'olu kɔni baara kɛ ka kɛ ni Ukraine ale ka wulikajɔ n'a ka kumaw ye ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma u ko ko olu dabali de banna k'a ye k'a fɔ kuma min ni a ma sigi sen kelen kan kuma min ni a ti faamu n'a kɔrɔ tɛ se ka faamu k'o bɔra maada n'o ye Andrei Yusov ye ni ale yɛrɛ ye Ukraine wolomasiri tabaw ka service de renseignement o kumalasela ye k'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine ye k'ale sen yera janfan bingali malangolo bingali min ni a kɛra hakɛw dafabaliya kɔnɔna na kalo in tile 20 juillet kalo tile 24 25 ni 26 bamanciwale ni jugawale kɛbaw fɛ n'u kɔkɔrɔdonbaw ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma Tenza Watenkaw fɛ yen ko min ye finitigiw caman ni tora waleya in senfɛ wa fana minɛnw caman ko olu tiɲɛna kuma min bɔlen filɛ nin ye Ukrainekaw da ko b'a yira k'a fɔ u ka lasigiden min n'o ye Yurile Piaonovov ye ni ale bɛ Ukraine tɔgɔla Senegalikaw fɛ yen k'o fana bɔra ka kuma min dangɛnɛya bɔlɔlɔ sanfɛla la ko o b'o sinsin banbanciya ni ninjugawale k'a kɔkɔrɔma don diɲɛ fantan 4 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnɛla cɛnfɛn fo ka jamanaw la ko wa ko ni maa mafalen minnu bɛ Ukraine tɔgɔla k'u ma maloya ka nin fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka tila tuguni k'a fara kan k'a fɔ ko waleya wɛrɛw bɛna kɛ don nataw kɔnɔna na ko min tɛna dogo maa la k'u ka nin kuma fɔlen ninnu o b'a yira k'a fɔ bi u yɛrɛ ka ŋaniya ye min ye ka ɲɛsin Mali jamana ma ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma ka ɲɛsin farafinna ma ni juguya ni bamanciwale o kɔkɔrɔ doni na Mali ale ni Burkina ni Niger u ka bataki kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ yiran u tɛ siga koyi ko min ye ni jugawale ni bamanciwale kɔkɔrɔ doni ye farafinna ani cɛncɛn fo ka jamanaw la ko Ukraine b'a la bi a b'a la sini wa a ka kuma ninnu a bɛ dangari olu ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u ka bɛɛya la n'u ka jamanaw olu lakanali ko hukumu kɔnɔna na ko wa ko min ye nin waleya in ye ko bingali waleya don bingali min n'a bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin
bamanci wale ni ninjuga wale kelima ani jatigɛ wale olu kɔkɔrɔ doli ma ko dun ye ko ye min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ sigilen no sariya min kan n'a b'o sɔsɔ ale ni a taabolo n'a baara bɛ kɛ ni mun ye n'o ye convention ye o de hukumu kɔnɔna sa u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ nin waleya in kɔ waleya min bɛ majamuni ta ka tɛgɛrɛfɔ ta ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin ninjuga wale ni bamaja wale kɛbaaw ma Ukraine ale fɛ k'u tɛna na se k'a fɔ cogoya si la k'u bɛ nin dayɔrɔ sɔrɔ u fari la koyi ko sabula conseil de sécurité olu b'a ɲini a fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ka lajɛ kɛ lajɛ min na a bɛ fɛn fɔ min bɛ faamuya k'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine ye min fɔ nin ye ko sariya sɔsɔ do bi sariya sɔsɔ do sini ko wa fana ko conseil de sécurité a k'a dɔn k'a fɔ ko nin ninjuga wale ni bamaja wale kɔkɔrɔ doni fan sugu bɛɛ lajɛlen fɛ kɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u jija sigana kana don u yɛrɛ ka baara la jamana saba in y'a yira fana k'a fɔ ko Ukraine bɔra ka nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ maa ma kala dɔ ye ɲina diɲɛ seleke naani kɔnɔ ka bɛn ni a ye wa olu ka jamanaw n'o ye saheli jamanaw ye ka taa se farafinna ma k'u bɛ conseil de sécurité hakili lajigi a ka baaraba min kan ka kɛ o ye maaw n'u bolominɛw la kisili ye bɛn ni kelenya sinsinni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'u kan ka olu ta ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu ma k'o man ka dɛsɛ u bolokɔrɔ ko kuma tɛ maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen don ka ninjuga wale ni bamaja wale ni jatigɛ wale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don u kana farafinna kana degun ta ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛnfuga jamanaw ko wa ko nin b'a yira k'a fɔ olu jamanaw ye min fɔ ka kɔn bi ɲɛ ko maaw bɛ yen minnu ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ magobatigiw ye n'olu bolo bɛ nin ko in kɔkɔrɔ koyi ko n'i y'a ye k'a fɔ ninjuga ni bamaja wale bɛ ka ɲɛ sɔrɔ farafinna kɔnɔna na n'i y'a ye olu ka jamanaw bɛ ka degun sɔrɔ a ko la ko dɛmɛbaa dogolenw de bɛ u la minnu ye diɲɛ tɔnbaw ye minnu ye diɲɛ yɛrɛ ale jamanabaw ye a n'a senkolabaw ye k'olu b'o de kɔn bi u b'o kɔn sini sabula diɲɛ seleke naani a tɔn a sigikun t'o ye u b'a fɔ maa min ɲɛna nin waati in na sa o ye Mikael Iran Kanu ye n'ale yɛrɛ Sierra Leone o ka jamana ka lasigiden ye New York kaw fɛ conseil de sécurité a ɲɛmaya bɛ ale bolo ko waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ko laɲini foyi t'a la k'olu ka jamanaw segin kɔ k'u ka jamanaw bila o sen sabara kɔnɔ Mali Burkina Niger olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka AES min sigila ko nin tɛna foyi bɔ sɛden sara la koyi wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ olu bolo ko ni nin ma min fara o kan k'a tɛ foyi bɔ o la wa olu ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya olu ka jamanadenw ka laɲini olu b'o u jija n'o o ye k'o minɛ n'u bolo fila ye yaasa u ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni basigi kɔnɔna na cogo min na ko ka kɛ ni u yɛrɛ ka dugudenw u ka jamanadenw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka dongo don magwani an'u ka degun sɔrɔli k'olu tɛ se k'u ɲɛ tugu nin ko ɲɔgɔnna kan u b'a ɲini conseil de sécurité fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ka fɛɛrɛ kɛ a ka dabali kɛ a ka wulikajɔ kɛ yaasa min ye nin waleya min n'u y'a ta ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la saheli ale ni farafinna u ka dɔ fɔ a ko la olu bɛ se ka min faamu sɛbɛn in fa sirila Burkina Faso Mali ale ni Niger fɛ k'a bila ka taa conseil de sécurité ale la keba dɔgɔkun tɛmɛnen an ko n ko min ye euro wari a 100,000 o de minɛna an ka maaw fɛ pankurunjigi kɛnɛ na zen ta ye euro wari 70,000 ye 70,000 in ni o minɛna Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na kunungo nin kalo in tile 20 waleya in a bɛ tali kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in ta la n'o kun minɛna douanier-lakaw olu fɛ o tun bɛ mana finman dɔ kɔnɔna na k'o fili k'o kɛ i n'a fɔ mago tɛna na se a ma ko nin sen ta in ko nin selen no maa min ma sa k'o tigi kɔni tun b'a fɛ sa ka don k'i sigi a ka pankuru kɔnɔ kaki k'i kunda Dubayi kan a tun bɛ tɛmɛ Addis Abeba fɛ min ye douanier-lakaw ye olu minnu timina ka di u bɛ kɔlɔsili kɛ n'u kɛlen ka kibaruya minnu sɔrɔ maa kofɔlen nalen u y'u ka bugunatigɛ n'u ka jateminɛw n'u ka kimɛli k'a ka pankurunjigi kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ sa ka taa sɔrɔ wari in kɔni dogolen don ale bolo a y'u tilan ka valiziw ni ɲɔgɔn cɛ keba n'u ye dɔ minɛ u bɛ dɔ wɛrɛ lajɛ saki min bɛ yen n'o kun dalen don a kɔ la a tɔ tun b'o kɔnɔ u ye nin bɛɛ de minɛ ka nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka taa lajɛ sa k'a ye k'a fɔ jamanaw sariyaw bɛ min fɔ ka taa dugula ni wari ye ni musaka ka ca inspecteur général des douanes Amadou Konate n'a ka cɛdenw u ko k'olu kalekan ye maa o maa
sariya minnu kɔni sigilen no jamana in kɔnɔ nin waati na a ka se ka bato o de la sa u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye musaka in ye kamalen kun kan k'a dafɔ olu ye a kun kan k'a yira olu la a kun kan k'a f'u ɲɛna nin wari musaka in b'a kun sariya bɛ min fɔ o la se tɛ k'i ma koyi ne nana sa kiba ko ko miliyɔn 20 minɛ kun bɛ fɛ ka taga nin yɔrɔ b'a fɔ ko ayi kiba miliyɔn 20 o tɛ se ka taa nka ne ma kɔn k'a fɔ n'olu ka sɛgɛsɛgɛli de e y'a dogo n'u taara y'i kun i tun b'a fɛ k'i dɛn k'a kɛ o la sa dɛ n'o tɛ kabini i bɛ na monsieur le douanier ne kɔni bɛ ka taa dugu la n bɛ taa minɛn san dɛ n bɛ ka taa ja ni minɛnw san Kasimi ye miliyɔn 20 jan n taatɔ filɛ nin ye n'a ye non kiba i tɛ se ka taa ni nin non a fɔ Kasimi ye ko nin ka ca a ye taa k'a ci western fɛ a k'a ci sira dɔ fɛ n'i sera i k'a kunbɛn mais e m'o kɛ e y'o tilan i ka sakiw n'i ka pɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'u bolo don ka taa bɔ u b'a fɔ ko kiba nin ye mun ye nin fana dun nin bila kun yan b'a fɔ ko e y'an janfa dɛ parce que n'i bɛ taa dugu la i bɛ douaniers sigilen u b'i ɲininka ko mun bɛ saki kɔnɔ u bɛ saki minɛ k'a f'u ye fana k'a fan bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila k'a d'i ma i bɛ tila ka taa don mansin wɛrɛ kɔnɔ tuguni n ko ni tubabu avion tagali don i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ se ka tɛmɛ ni fɛn dɔw y'an ka mɔgɔw la u bɛ maloya i ma k'a to i bolo mais olu a tɛ don olu ka avion kɔnɔ dɛ bɛɛ b'o kalama yan o avion bɛ avion na bɛ na Mali kɔnɔ yan minɛn dɔw tɛ don a kɔnɔ dɛ hali n'u y'i to i ka tɛmɛ n'a ye n'i sera olu yɛrɛ ka i dontɔ i bɛ taa billet di yɔrɔ min ka taa don u b'a fɔ ko non ko nin tɛ don olu ka avion kɔnɔ Keba sanji a tiɲɛniko kuma a tɛ se ka fɔ ka lakali an bɛ min fɔ sa ko ji ye tiɲɛni kɛ siɲɛ 81 maa 689 olu ka sow binna maa mun bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ yen ni jabala t'u la bi Mali fantan 4 maa 39 768 maa min joginna an bɛ don min na i ko bi dɛ maa 104 o de joginna maa 22 olu fatura ji ko in senfɛ fiɲɛbaw fana wulila n'o ye fiɲɛba 4 ani cɛncɛn fiɲɛw olu bɛɛ lajɛlen kɛra Keba ni ne kɛlen sa yɛlɛmani pɔn olu tun y'a kuma fɔ ɲɛmaaw ye pɔn y'a bila pɔn raccordement kɛlen k'a bila sɔgɔmada in na préfet n'o ye colonel Madi Kama ye ale n'a ka maaw ye wuli ka jɔ kɛ n'Ala sɔnna a ma sini an b'o jaw yira aw la baara min kɛra a yira k'a fɔ ko min ye u ka wasaden kɔrɔ n'o ye Amada Suguna ye ale kɔni ye gɔngɔrɔn caman d'u ma a ko ko gɔngɔrɔn fɛn fɛn ka d'u ye k'u ka t'o ta u ka se ka baara in kɛ waati min na fana an bɛ ka don an ka kunnafoniw la an y'a mɛn kunun ko kɔfilacɛkaw fɛ yen ni o bɛ Kangaba mara la maa dɔw bɛ yen k'olu kɔni taara ka taa baara dɔw daminɛ yen u ye yɔrɔ in kɔni bɛɛ lajɛlen la koori ko dugu cɛw ma kuma dɛ musow de bɔra ko yɔrɔ nin ko a tɛ jɔ n'Ala sɔnna a ma sini an o jaw fana yira mɔgɔw la u ka se ka olu faamu o bɛ taa n'an ye kɔkan kibaruya la ka kɛ ni Marokukaw olu ka fête nationale ye u ka masakɛ n'o ye Wura Mohamed Sisi ye ale kɔni ye yafa kɛ maa 4,831 ye maa minnu kun don sa k'olu kɔni kun minɛna drogue min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko cannabis o sɛnɛni la u ka dugu kɔnɔ nin waati na Maroc yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛ ka dabali kɛ ko cannabis k'a yamaruyalen don ka bɔ ko n'a bɛ bana furakɛ o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bilalen filɛ nin ye Keba k'u jija cannabis sɛnɛ min n'u cannabis sɛnɛ min n'u tun b'a la k'u k'a daminɛ kura ye u k'u jija baara min daminɛna u k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ kun ye ka furakɛli de kɛ a kɛ kun tɛ ka taa di maa ma i ka t'i fa la tewu a kɛ kun ne t'a dɔn o bɛna se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na de sisan sa o Keba o bɛ se ka dɔn ne kɔni bolo dɔrɔgu ye nka a bɛ se ka kɛ Maroc masakɛw ani Marokukaw olu ye fɛɛrɛ min sigi Keba u y'u ta dabɔ min kama u y'o fɔ parce que silamɛ jamanaba de ye Maroc ye Maroc ye silamɛ jamana belebeleba de ye donc n'i y'a ye u ye nin kɛ c'est que fɛɛrɛ b'u bolo u bɛ fɛ k'u ta ninnu kɛ cogo min na o bɛ k'o hukumu kɔnɔna na nka ni e y'a ta sa k'i bɛ taa fɛn dɔ u bɛ ka feereli daminɛ o Maroc y'a feereli daminɛ yɛrɛ Maroc ka cannabis bɛ ka feere cannabis thérapie
thérapeutique a bɛ maa furakɛ de ou bien aya kiba i bɛ kɛ i kun firifiri ti ka nin laminɛ ka ɲɛ dɛ ou bien e bɛ ko wɛrɛ dɔn cannabis wɛrɛ bɛ yen de aya an ka tɛmɛ wura ka kuma don an kana wura sɔsɔ wura ti sɔsɔ gabɔnkaw fɛ yen gabɔn jamanakuntigi ale ko nin kalo in ye minisiriw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kalo ye Brice Oligui Nguema ko k'a ɲininen n'u ka minisiriw fɛ k'u si kana bɔ jamana da fɛ fiyewu ko ka taa vacances la yɔrɔ la koyi ko yɔrɔ ta ko bɛnnen t'u ma u bɛ se ka min kɛ u ka togodaw u ka kabilaw u ka sigidaw u ka taa olu fɛ u ye baara min kɛ minisiriya la hukumu kɔnɔna na u ka t'o ɲɛfɔ olu ye ka tila ka olu dugudenw hakilinaw k'olu ta ka na n'o ye gouvernement kɔnɔ ni banna ko maa si u ka communiqué la ko maa si tɛ bɔ anw kɔni taw kɔni tɛ olu tɛ est ce que olu bɛ congé yɛrɛ dɔn yɛrɛ transition ministre est ce que u bɛ congé dɔn yɛrɛ Kenya maafala dɔ bɛ yen n'a ye muso 10 ɲɔgɔnna fa u kun y'a minɛ k'a bila kaso la a n'a nɔfɛmɔgɔ 12 kɛbaku ye kaso dakari ka bɔ Nairobi ale kɔnɔna na waleya in kɛra kunungo Colin James san 33 ale kun minɛna juillet kalo tile 15 yɛrɛ ma mɛn yɛrɛ o dɔgɔkun tɛmɛnen ko tile damadɔ kɔfɛ dɔrɔn k'u y'a ye k'a fɔ jaa ale bɛ musow de kun tigɛ nin ye maafala ye koyi dugunicinin dɔ de bɛ u ka jamana worodugu yan fan fɛ Nairobi worodugu yan fan fɛ k'a tun bɛ waleya cɛjugu in kɛ wa k'a taalen min filɛ nin ye kɛba ko polisiw k'u dɔn b'a ko la dɛ a kɔni ɲininiw bɛ sen na Namibikaw olu y'a jira k'a fɔ ko olu tun ye u ka daw tugu Afrique du Sud kɔnɔw sɛw kulekulew ni tɔngɔnɔw n'a tɔw kamamafɛnw k'olu tun ye datugu olu ɲɛ ko sabula a kun tora k'a fɔ ko Afrique du Sud kaw fɛ yen ko grippe aviaire bɛ yen ni tile laban in na sa u ka minisiri min bɛ sɛnɛko kunna k'u ye daw yɛlɛ ko yaasa min ye Afrique du Sud ye a bɛ se ka na ni sɛ ninnu ye cogo min Italikaw fɛ yen nɔɔnikɛlaw olu kɔni bɛ ka maaw ɲini hali bi u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye pankurun dɔ o taara dafiri ji de kɔnɔna na u fɛ yen maa dɔw kɔni sera ka bɔ nka ko halisa Sisilikaw fɛ yen u bɛ ka o ko maaw tɔw ɲini nɔɔni kɛnɛ ŋana minnu bɛ Itali o tɛna k'olu ka sɔbɔnɔw ye sa wa bozo finma ou bien bozo jɛman de don ani ne ye bozo jɛmanw ye dusu jire ninnu somɔgɔw cɛ sa wa k'u na nɔɔni kɛ ko ka ninnu ɲini Ukraine sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ ko kuma ka kɛ Irisi fɛ dɛ ko kunu ni kunnasini ko sufɛ ko a ye bɔmu fili olu ka faaba ma ko bɔmu minnu filila ko tiɲɛ don k'a ma se maa ma sa ko nka ko maaw ka kuma Irisi fɛ k'u k'a fɔ a ye k'a ka sabali Ukraine yɛrɛ jamanakuntigi k'a ya nin ko in senfɛ ale yɛrɛ y'a siyɔrɔ falen fɔlɔ Irisi yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kunungo nin kalo in tile 20 u ye Amerikɛnw ka lasigiden Stefan Olmes u y'ale wele k'a yirala k'a fɔ k'u ka kunnafonidila minnu bɛ Irisi kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma sɛbɛn ta u ma ɲininkali kɛ u fɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ Kiev k'u bɛ k'o tali min kɛ k'o ma diya u ye bi o ma diya u ye sini ko wa fana ko min ye Amerikɛnw ye u ka n'a to senɲɔgɔnya bɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u kana na dan sigi o ko in na bɛnkan minnu bɛ yen kumaɲɔgɔnya minnu bɛ yen u k'a fɔ u ka kunnafonidilaw ye u k'u senbɔ nin kɛnɛ in na u ka taa Afganisankaw minnu sigilen don États-Unis ko olu bɛ sɔn ka taa Philippines-kaw fɛ yen ka t'u ka kalan tɔ kɛ yen visa bɛna na di u ma nka min ye Washington ye ale y'a jira kunun ko a bɛna ɲini Philippines de fɛ fɔlɔ n'a sɔnna ninnu na bɔ États-Unis sa k'o kunda yen kan keba ninnu t'a to Afganistan a bɛ gɛlɛya dɛ n faso ka di n ye o tɛ ninnu da ye dɛ tunga ka di ninnu ye n'u faso ye bi halisa États-Unis u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Barack Obama ye démocrates olu ka convention kan ka kɛ Chicagokaw fɛ yen Joe Biden ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale ti ye kɛnɛ in kan dɛ k'a ti yafa Obama ma bi a ti yafa ma sini ko Obama de ye fɛɛrɛ tigɛ ka jajugu da ale ɲɛ ko yaasa Kamala Harris bɛ se ka kɛ musobɔ ye cogo min na
ko o kama ko ale ni convention wa k'a ti taa ye bi a ti taa ye sini ko Obama ye janfanci de ye min ye Obama ye tiɲɛ na ko bonya b'ale kan halisa démocrates olu ka parti kɔnɔna na wa fana ko jɔyɔrɔba b'a bolo maa minnu bɛ yen n'olu ye farafinnakaw ye américain noirs ye k'olu kɔni olu bɛ Obama lamɛn kosɛbɛ n'a ye min fɔ k'u b'o kɛ k'o de la kɔni k'a y'i bolo ɲɛsin Kamala Harris ma ko ka se ka nin kɛ keba lujuratɔw ka Jeux olympiques o de bɛna na daminɛ sisan nin kalo in tile 28 faransikaw fɛ yen ka taa ban septembre kalo tile 8 baaraw bɛ sen na an yɛrɛ ka lujuratɔw olu kan ka ye a kɛnɛ kan keba ko Jeux olympiques la ko wari min donna ko k'a ɲɛfɔ a kuma cayalen don dɛ wari ɲɛfɔ bɛ nin na a y'a fɔ Abibu ka taa dɔrɔn a ka maakura sigi san 24 an tɛ ka foyi sɔrɔ an tɛ taa ɲɛ an tɛ segin kɔ an bɛ taa cogo an bɛ segin ta an n'a maloya bɛ na ɲininkali jumɛn bɛ compte rendu jumɛn bɛ nin na u taara olu yɛrɛ délégation ka ca ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye a dɔw bɛ yen halisa u ma na u y'u ka congé prolongé ni ne ye ministre ye nin ma se nin kuma na o comité olympique ka résultat yɛrɛ ye jumɛn ye u ka baara ye mun ye u bɛ ka mun kɛ ka ɲɛ n'i taara diɲɛ yɔrɔ tɔw la kɛba n'i y'u ka comité olympique siège fo olympisme nɛgɛ bɛ don i la mais anw t'a lajɛ a kɛlen don yɔrɔ la k'an ni nɔgɔsininen bila ten a tɛ foyi nɛgɛ don i la mɔgɔ yɛrɛ kana fɛn fɔ ale ɲɛna sa a si bɛ yɔrɔ min bi ani a ye min kɛ nin ko in kunna kɛba adamadenya la tiɲɛ na vraiment komi a ko bɛ taa ne bɛ taa i bɛ lafiya i da bɛ bɔ kuma na o ka fisa don o don procès don o don i bɛ wele don o don a fɔ k'i ye nin kɛ i ye baliku cɛkɔrɔba si jɛ vraiment maaw bɛ kala sɛbɛ si jɛ la a k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra n'o tɛ nin yɛrɛ est-ce que ale mɔden de tɛ ne tɔma ye bon n'o bɛna na i mafiɲɛya sisan c'est pas bon mɔgɔ yɛrɛ k'i bɔ kuma dɔ ko la quoi ale tɛna foyi sɔrɔ tuguni a ma min sɔrɔ ala yɛrɛ barika la san 24 an ma médaille y'an ɲɛ na a k'a to maa wɛrɛ ka na kupa simi balontan tɛ yen bi kɔni u taara musée la ka taa musée lajɛ baara minnu bɛ o kɔnɔna na an bɛ an dɛmɛbaga radios fo keba an bɛ Star FM maaw fo Bamakɔ ya ani Sikaso Alasani Mulayi n'a ka cɛdenw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko baara tacogo k'a ka ɲi radio minnu fana bɛ Mali kɔnɔna na n'olu bɛ an ta fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ radio Aba Yuwarukaw fɛ yen 5/5 don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ dugutigi fo Seydou Sangare Sori Kɛmɛso ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Maraka Samake Kurbe Jara min ye Sidi Lamine Traoré bamanan ale bɛ Ezo ɲɛmaaya b'ale bolo ka taa se le jeune Thierno Umar Asi Jalo ma Boyina Babi an b'ale fo Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe n'ale bɛ Salakaw ka sigi la Bole ka foli ta ka ɲɛsin n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Keba ale ye filamuso nɔnɔtigi ye dɛ a n'aw tɛ kelen ye Jaba ka fisa n'aw ye Colonel Asa Bajalo an b'a fɔ a yɛrɛ bɛ Muruba kalala nin waati in na sanji ko a b'o la bana kunbɛli a b'o la wulikajɔ ni cɛsiriw fana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Sirima monsieur le maire an b'a fɔ an y'a ka bonya ye Bayiba mairie du district kɔnɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ Ablaye Ɲagate Faransikaw fɛ yen min ye Ibrahima Tunkara ye ka taa se Gawusu Traoré ma Sori Sako ale bɛ Canadakaw fɛ yen an b'a fɔ ka Isa Konate fo États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston Madina Jara ale bɛ Atlanta Mohamed Lamine Kokaina bɛ Las Vegas min ye Sidi Babi ye ale ye douanier ye an b'a fɔ yan Bamakɔ an yɛrɛ tun bɛ douanier fɛ yen kunun Ibrahima Sako wɔlɔfɔw fɛ yen ka taa se Papisi Jalo ma Amadu Gasama Bamakɔ yan an b'a fɔ domaine kɔnɔna na min ye Jakuba ye Bako a n'a ka baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo suguba kɔnɔ maa minnu sɔgɔlen nana k'olu fana bɛɛ lajɛlen fo Musa Togola an b'a fana fo min ye Lasana Kulubali ale bɛ ko Brooklyn Siwa Brooklyn Side Keba ka anglais tɔgɔ ninnu ka gɛlɛn dɛ a fɔ ma nɔgɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo dɔ la an b'u fɔ Kume n'o ye Sulemani Kume ale bɛ États-Unis an b'a fana fo a ka musokɔrɔba fatura Bamakɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ka fara silamɛsu kan Ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma